يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفشر في الله جبا وموفوك ولي من دوك دلالة فعلك هنا ناكا كشناك barka ala ko jidi nana o kelengele na bela jelenka biye juma e biye domba e anga sorakati boale o anga selikele o anga shunkele wala ko bela jele mine ambolo juma e don kuntiki ala ya bonya kateme dokokun don kelengele na bela jelenka ola anga biye juma kutuba hukumu kono ambe nyamana gunjetu kono misiri kurami no kromo karli keraye sigida temena na nan wara ko yirawla ni almami sugantile o kera ankara mogoye hadi kulubali ambe ale ka juma misir kono bi aye kutuba belebele ka anye muharram kalo kunchawati kutuba min kono akumana jaga chugoya uka fuzamanciya munumbe ala aye wala li cha manke ola ange je ka misir wele la janyogon fe ninga suraka kutuba in laje la ilaha illallah ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله Allah subhanahu wa ta'ala tanu ambe demeni ne Allah subhanahu wa ta'ala fe ama an wakalu sire Allah subhanahu wa ta'ala dila ne Allah subhanahu wa ta'ala ye mamin kana akado fili bagate ula wani Allah ye mamin falala fili kana bagatula na bora ali Allah subhanahu wa ta'ala kelempila ambe sheria ka fo mawara foite no ala kelente ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yaka chiri o kofe ne balmaw men ladi ka aw yere ladi ni ala yesranye anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ala ye femunun ke anga jago ya ni ala ya angar sika dola anga u hakawdi e kado Allah subhanahu wa ta'ala ya annati jiye kono kasuro ante foy kalama ala ya annati jiye kono am antise ka toron mara an yere antise ka hera mara an yere antise ka toro nyoni ka bo an yere ka ala ya annati jiya kono kasuro ante durome kelen tambulu tamatambulu o kofe Allah subhanahu wa ta'ala ye garsike ala yo dayele anye inafo ayo fo anye tukamna qur'ana kono ko akadu wa ma min dabatin fil ard ila ala allahi rizquha ko daba wo daba binobe duguma kolo sanfe abela jelen garsike na dahirime abela jeleme Allah subhanahu wa ta'ala dika odi kama abi wajibiya anka anga Allah subhanahu wa ta'ala barikada ayi garsike min kanyi o kofe Allah subhanahu wa ta'ala ye min jago ya anka wala sa anga jurmu biseka yafano ye chukamina ani anga nafulo nu biseka saniya chukamina islamu anga odi ikado Allah subhanahu wa ta'ala ya ambali kabo bakiluya ani natajuguma bakiluya odi ye ka ibolo kuru nite hina maula nataye eba fe ka je fem bela jele mara ibolo odi nataye Allah subhanahu wa ta'ala ya anwaji Allah ta'ala ya ambalola Allah subhanahu wa ta'ala tlalaka jaga wajibiya anka jaga mi noye islamiya josen sabanai niko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu rasuluhu oyu josen kilinyi okofe ibe selijo okofe josen sabana mi mbe islamiya koro oyi jaga dilidi annanina
o ye sun ye a duurunan o ye hiji ye donc Ala subhanahu wa ta'ala tilala k'a fɔ an ye maa min n'olu tɛ jaga di a ye bagabagali ani ɲangata Ala y'a labɛn k'olu tigilamɔgɔw kɔnɔ ka d'a kan Ala subhanahu wa ta'ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ a ko wala yahsabanna allazina yabghaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khayrun lahum ko maaw kana bisigiya maa minnu bɛ bakiluya kɛ Ala subhanahu wa ta'ala ye garisɛgɛ min d'u ma ko o ye hɛrɛ ye u ma Ala ko bal huwa sharrun lahum o ye tɔɔrɔ de ye u ma sayutawakuna ma baglu bihi yawmal qiyama o ye bakiluya kɛ ni nafolo min ye Ala bɛ tila ka taa u siri juru de bɔ o la lahara jodo k'u fili ka taa jahanama kɔnɔ walillahi mirasu samawati wal ard Ala ko sangolo tiɲɛ tali dugumakolo tiɲɛ tali a bɛɛ lajɛlen ye Ala subhanahu wa ta'ala de ta ye diɲɛ kɔnɔ ni nana diɲɛ kɔnɔ ni fɛn o fɛn ni ye fɛn o fɛn sɔrɔ ni a ma ban k'e to ye e bi ba k'a to ye jɔn de bɛ diɲɛ tiɲɛ ta o ye Ala subhanahu wa ta'ala de ye o de kama Ala ko wallahu bima ta'maluna kabir a bɛ baara min kɛ Ala ta'ala ye dugulen ye a la ne balimaw a ka dɔn Alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ an ye a ka hadisa dɔ la a ko ni Ala subhanahu wa ta'ala ye nafolo di maa min ma falam yu'addi zakatahu ni ma sɔn ka i ka nafolo ni ma sɔn k'a jaga di i n'a fɔ Ala y'a fɔ ye cogoya min na ko Ala bɛ sa gorongo Ala bɛ o de labɔ alikiyama jɔ don o bɛ meleke e la o bɛ e puruti fo ka taa se jɔ tigɛli ma silamɛw o de kama ne balimaw jaga a b'i dɔn ni a hakɛ dɔnni de ye sariya kɔnɔ a bɛ bɔ nafolo de la nafolo minnu n'o ye nafolo kɛrɛnkɛrɛnnenye ye kabini baganw na i n'a fɔ ɲɔgɔmɛ i n'a fɔ ba i n'a fɔ misi i n'a fɔ saga a bɛ bɔ tuguni an ka nɛgɛmafɛnw na i n'a fɔ sanu i n'a fɔ warijɛ a bɛ bɔ an ka wari mugu min b'an bolo sisan an bɛ biyɛbulu min dun i k'a dɔn jaga bɛ bɔ o la jaga bɛ bɔ an ka jagokun jagokɛminɛnw jaga bɛ bɔ olu la jaga bɛ bɔ fɛn minnu bɛ bɔ dugumakolo kɔnɔna na jaga bɛ bɔ olu la i n'a fɔ saɲɔ i n'a fɔ kenike i n'a fɔ kaba jaga bɛ bɔ olu la ani yiridenw jaga bɛ bɔ olu la ne balimaw a ka dɔn jaga fana a ti bɔ fewu fo k'a sɔrɔ nafolo min b'i bolo ni a sera a hakɛ la nafolo sera a hakɛ la a bɛ daminɛ sanu na sanu ni sanu garamu sera garamu 80 ani garamu 5 la jaga bɛ wajibiya o la ni warijɛ don ni warijɛ sera garamu 500 ani garamu 90 ani garamu 5 a bɛ bɔ o la n'o kɛra jaga o bi kɛ n'i y'a sigi 10 o 10 i bɛ 9 bɔ a la kelen min b'i to i bolo i b'o tila yɔrɔ 4 ye o tila yɔrɔ kelen o de bi bɛn jaga ma ni tubabukalannaw b'o kɛ 2,5% ne balimaw e ka dɔn ni sanu tɛ mɔgɔ min bolo warijɛ tɛ mɔgɔ min bolo wari mugu min b'i bolo ni a hakɛ ni a sera sanu hakɛ la a bi jɔ sanu nɔ la jaga b'i bɔ a la bibi na an bɛ don min i n'a fɔ bi yɔrɔ caman bɛ yen garamu kilo 1 a bɛ 4000 de la donc ni garamu sera ni ka sanu sera garamu 80 ani garamu 5 ma i b'o o sigiyɔrɔma 4,400 n'o kan ka bɛn 1,700,000 ni maa min n'i ye 1,000,000 ani 100,000 ani 40,000 n'i y'o sɔrɔ warijɛ la ni san yɛlɛmana k'i to a kan k'a to i bolo jaga bɛ bɔ o de la o jaga o bi bɛn 8,000 ani 400 i bɛ 1,700,000 i b'o multiplier 2,5 k'a sɔrɔ k'o diviser par 100 o de bɛ 42,000 francs o de b'o d'i ma ni san yɛlɛmana k'o to i bolo i b'o de jaga di nka baasi fana tɛ a la ni maa min n'i ye jaga la teliya k'a bɔ k'a sɔrɔ san ma se baasi tɛ a la nka jaga a tɛ jɔna jaga a tɛ dugukolo la jaga a tɛ musow ka masirimafɛnw na fɔ nka musow ka masirimafɛnw mɔgɔw dɔnnibaaw fɔra ɲɔgɔn kɔ o la nka dɔnnibaa fanba taara mun kan o de ye musow ka masirimafɛn a t'a la nka du min
ni a jɔlen b'i bolo n'i bɛ feere de k'a la walima i kelen bɛ k'a bila commerce de la o jaga o bi bɔ nka siso dɔrɔn ou bien dugukolo sɛnɛkɛ dugukolo jaga to o la aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim malimaw an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala tanu ala min ye dafɛnw da masa ye Alahu ta'ala min ni ale de kariyalen don ka bɔ jɔnw delili ma Alahu ta'ala min ni ale de ka ko laban n'o tanunen don ala kariyalen don ka bɔ jɔnw ma mun na Alahu subhanahu wa ta'ala a kelen n'a y'a fɔ ko an ka jaga di a tɛ i n'a fɔ dumuni ko de bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala la ko ala bolo janen bɛ a ka jɔnw kunbɛn ko an ka wari di a ma a ka taga dumuni san wa Alahu subhanahu wa ta'ala an mago foyi tɛ an ka nafolo la ala y'o fɔ an ye k'o bɔgɔrɔ dɔn an ye Alahu subhanahu wa ta'ala a tanunen don mun kama n'a y'i bila ko i ka jaga di n'i ma sɔn ka jaga di ni min y'i sɔrɔ i ka jaga di baliya kɔfɛ o kɔlɔlɔ maa tɛ maa min bɛ se ka Alahu subhanahu wa ta'ala jalaki o Alahu subhanahu wa ta'ala de ko an ma kuranɛ kɔnɔ a ko sahabaw ma a ko wa ma lakum la tunfiqu fi sabilillah mun de bɛ aw ma mun de b'a aw bali n'aw tɛ sarakati bɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ ta sira kan walillahi mirasu samawati wal ard sankolo 7 tiɲɛ dugumakolo 7 tiɲɛ o ye Alahu subhanahu wa ta'ala de ta ye la yastawi minkum man anfaqa qabla al-fath maa min ye nafakati bɔ ka kɔn makan dayɛlɛli ɲɛ n'o ye sahaba fɔlɔw ye ko olu ni maaw ti damakɛɲɛ n'u ye kɛlɛ kɛ Alahu ta'ala ko olu de ka daraja ka bon ka tɛmɛ maaw kan maa minnu ye nafakati bɔ ani ka kɛlɛ kɛ ala ka diinɛ bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na makan dayɛlɛli kɔfɛ nin yɔrɔnin o de bɛ sahabaw o b'o olu ka bonya de jira an na k'a fɔ anw bi tugu sahabaw de kɔ an tɛ se ka sahabaw bɔ ka da kan Alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de y'o fɔ an ye alikuranɛ kɔnɔ nka ala ye mun fɔ a ko wa kullan nka nin kelen o kelen fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw wo an laban mɔgɔw wo wa adallahu alhusna ala ye arijinɛ lahidu ta an ye n'an ye sarakati bɔ ka a ɲɛ kan ala ye arijinɛ kelen de lahidu ta an bɛɛ ye wa nka dɔ de ka daraja bɛ se ka kɔrɔta arijinɛ kɔnɔ ka tɛmɛ dɔ ta kan Alahu subhanahu wa ta'ala ale de ye dugulen ye an bɛ fɛn o fɛn kɛ Alahu subhanahu wa ta'ala b'a dɔn an bɛ tila ka seli ani kisi an b'o kɛ ka taga an kuntigi Muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam ale min ko a ka hadisaw la a bɛ ka jɔnw ladi a bɛ ka sahabaw ladi a ko sahabaw ma n bɛ kuma saba fɔ aw ye a ka hakili to olu la maa si kana miiri ko ni yafara k'o bɛ dɔgɔyama se maa ma yafa tɛ foyi se adamaden ma ni maa ye ko k'i la ka yafa ma a tɛ foyi kɛ adamaden na fɔ kɔrɔta wa fana maa si tɛ ko ni sabalila ko i tɛ bonya sɔrɔ a kɔfɛ maa o maa ni sabalilen i bɛ bonya sɔrɔ a sabanan o ye jumɛn ye a ko wa a kana bila maa si hakili la ko ne bɛ jaga min di n ka nafolo la k'a bɛ n ka nafolo ban a ko o t'o ban pewu Alahu subhanahu wa ta'ala bɛ tila ka ala kira ka kumakan kɔkɔrɔ don kuranɛ kɔnɔ a b'a fɔ ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuklifuhu wa huwa khayru razikin n'aw ye fɛn o fɛn bɔ k'a di ala ka diinɛ ko la ala de ko k'aw ka jaga di n'aw ye jaga di ala b'a nɔ labila aw ye o b'a yira ko jagadi de bɛ adamaden ka nafolo jidi wa a bɛ adamaden ka jurumu yafa ne balimaw an ka siran Alahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ an ka nafolo an ka jaga min ni Alahu subhanahu wa ta'ala ye a se k'an ye an ka bɔ k'a di sani an ka nimisa don cɛ ka d'a kan don dɔ bɛ na adamaden min bɛ nimisa ko hali ni ye ne bila diɲɛ kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ n bolo jaga dɔrɔn tɛ dɛ n b'a bɛɛ bɔ k'a di ala ma nka o y'a sɔrɔ a taara ka dan kɛ donc an ka siran ala ɲɛ sani ka kɔn o don ɲɛ ka d'a kan Alahu subhanahu wa ta'ala ko alakira ma ko kulli ibadiya allazina amanu yukimuna solata wa yanfiquna mimma arzaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal ako Muhammad a fɔ n ka jɔnw ye
jɔn jumɛn ko don minnu dara ni ala subhanahu wa ta'ala la n'u dara la ko u bi sa k'u bi kunu lahara jɔ don ko ne ala subhanahu wa ta'ala ko k'u ka seli jɔ u ka tila ka fɛn nafakati ni ala ta'ala y'u garisɛgɛ min na u ka nafakati dogo la u ka nafakati kɛnɛ kan min kabili ka kɔn don dɔ ɲɛ min kabili an yatiya yomun ka kɔn don dɔ nali ɲɛ n'o bina adamaden kelen kelen bɛɛ ma o don ye ala ta'ala ko la bay'un fi jago te o don k'a fɔ ko sanni feere i ka baraji dɔ jan ka wari dɔ d'i ma o tɛ lahara jɔ don wala kilal wa teriya fana tɛ maa bila k'i bi don maa wɛrɛ dɛmɛ don min na ala ko an ka jagaw di ka kɔn o don ye ne balimaw a ka dɔn ala subhanahu wa ta'ala a ye jaga wajibiya an ka jaga dɔ k'a dɔn ko a wajibiyalen don a kan ka di yɔrɔ minnu fana de la fo an ko olu yɔrɔw dɔn jaga ti di yɔrɔ bɛɛ jaga tigɛ ka misiri jɔ jaga tigɛ ka kɔlɔn sen jaga tigɛ ka baara tɔw ɲumanya baara tɔw minnu bɛ yen i n'a fɔ misiri jɔw ani kalanso jɔw ani dɔgɔtɔrɔso jɔw jaga ti dabɔ kama jaga ma dabɔ kama n'i y'o kɛ o ye sadakati de ye nka jaga dabɔlen bɛ maa seegin de kama ala subhanahu wa ta'ala y'o fɔ an ye alikuranɛ kɔnɔ a ko innama sadakatu lil fukara wal masakin wal amilina alayh wal mu'allafati qulubuhum wa fi rikab wal ghamirin wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim sadaqallahu alazim ala ko awka do ne ala ye jaga min wajibi ya awka nye ma shekin jira awla naw be ako jagadi aka jagadi oludema a folo folo oye fantanye a flana oye misikina ye a sabana mamunun bolo be jaga bara la ka jaga bara ke mamunun bita jaga mine kana naye mamunun be jaga tlali kuna olu bi sonno olu mago bala ani tuguni wal muallafat qulubuhum ma min don tagani no islamaya la wala sa islamaya nege kasro jaga bi di oma wa fi rikab ma min be jonya jurula ni natigi ba fe ka kan horonya abe kafiri bolo aba fe ka kan horonya ka ke horonya wala sa abe se ka fera ka islamaya barama na yodo abe jaga di oma wala sa ka se ka kambo wal ghamirin jurube mamina yado juru ni juru bi la yoro do la abe al misri nan ne ke bo adamadina donc ni islamia don ko karisa ye juru manin tigi de juru bala abe ka décourager jaga bi di ama wala sa ka se ka juru sara wa fi sabilillah abidi alaka sira tige ka wa ibn sabil abidi tagama diuma ala ko faridatan min Allah ni ala ka jago ya de aka jonka wallahu alimun hakim ala de ye don masaya ala de ye kirima ala de ka kiri beneno silamɛw ni ne ye jaga di cogo ye ani jaga bɔ cogo ye silamɛw aw ka jilaja aw ka jagaw di ala ye aw minnu kɛ nafolotigiw ye ala ye nafolo kalifa aw minnu ma ka ko nimisa don ye aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa lisa'il mu'minin فاستغفروه إنه غفور رحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
alhamdulillahi rabbil alamin mbadi te bashir la jabo ni anga juma jigine ambora sisan ka kutuba la jangal mamba min kofe ningatla ka selia kofe tele shirfila ni anga la dai seli salam blalen ko ame gere imamuna nya fo ye chugomi ambe nyamana gunje tula ansilla almam min kofe men dai mentikilay amina ata ereda ale to ani ajamu ana boram gomununa imam assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ne to ko Hadi Kulubali an fa to ko Muhammad Kulubali mbaye sogona sama saye an sigero beneno nyamana ma iya inshallah o de ne ka fe doni ni directeur d'école fana ya an promoteur de l'école franco-arabe de Nyamana o de nga bara yere alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah mbade o men day mentigila el imam Hadi Kulubali Nyamana gunjetu imam dodo okmana fe ngali flana membe katugola almamiya asigileme fe min kan kalando janko juma almamiya masega bla mawnye kibe kutuba kala ni itefendo ma fe ka do aka kala ya tasma mena on kera dugu juma ona karamgo juma fena mbolo sanga juma fena kono ustaz bakayo ne ka kalam bekera malaya ye kalande mine anyere ka kerefe dugu dolaya no bi wele ko dibinugulu ye kalanda mine Sheikh Mohamed Fofana bolo nga aye karamgo min bila mbolo ka ningan kala o ustaz Zakaria Ujaraye alhamdulillah abebe balolombi mbora ye senga mandela 97 ntara farango arabu mi fleni ye lycée Ibrahim Malik refe alhamdulillah ni kalanke focus 9e 2002 au 2002 la mbora ye ntara école de formation des industries et de commerce nabi wele ko FTIC ntara deuxième bâtiment ke au kofe ntlala la 2006 2007 ntara techno labla ntara formation ke en informatique au kofe ntara ITP la ntara informatique de gestion ke 2 ans kono mbora comme informaticien gestionnaire oye tubo kalang ta fayi alhamdulillah arabu kalana nye kalang ke karamogo bolo nye kalang ke nye ngera kanida ye 9e na nyo ke kalabankuru kaldu bun wadilam pasero la o kofe nye baccalauréat ke manaridin na sokonugo ustaz Solomon Keita bolo o kofe nye konguru ke kado flash la nye inlenke ka se licenciement licence de njora olaye alhamdulillah mais o yefana o arabukan kalaye nga dine kalana nye kalange dine mogo mere mi mbolo do dine la kan dige wajul la o a Sheikh Oustaz Sheikh ne Jawaraye ni o ye bananga bugu almini groupement des leaders spirituels secrétaire et religieux dodo ali de yen kala dine yere bi bara chugo mina dine bi lase chugo mina fokana abla bila me ale de ka kala ani ni kala mogo munu kome mitaka olufe mitaka wolandata me kala mogo bilibili ba mise ka mbulu nyesi mina oye Oustaz Sheikh ne Jawaradi inshallah oyenga kalan niveau ka donga fo doni ndilla ko fo yalla kira ko atin ka ba anga nyine kabiri bamna fini na fogata se anga kaburu den kon na dalima amba dila ala fe doni barka ma chama na ko do ma chama mi ala bulu ala ko di ananga imamma anga nyin ngal laba kada wati koronka oye aka almamiyai ala ka soin nga ala tifui ke fa ka bla ka teme sababu do fe sababu jmen nana ka almamiyai wa kera ka ben wati jmen fenema ne ye nga lamo demse lamo beke imam Sada Doumbia de kerefe no ye Nyamana Misri ba almami kabini mbe sangulon vlana almami Sada an demse ma ale de tarani amogo tan kelenye kata andi dibinugulu karamogo fe odo aye ne de tegeta kane di karamogo mo o yasoro ne ka dogo nga atura ne hakilla donc o je o de tura ani nyonche
kabini n bɛ san 7 na a bɛ to k'a fɔ k'a ka kalanden ye n ye n bɛ to ka na ale kɛrɛfɛ n bɛ to ka na a kɛrɛfɛ fo ka na se 96 ma 96 o y'a sɔrɔ hali ko n tɛ fɛn yɛrɛ dɔn kosɛbɛ a ye n bolo bila misiri baaraw la 98 a ye n bila wajuli yɛrɛ la donc 98 n tora ale kɛrɛfɛ wajuli la a bɛ to ka ka wajuli kɛ n bɛ to ka diinɛ baaraw kɛ a bɛ to ka n bila ka mɔgɔw laseli a place la a bɛ to ka n bila kabini 2005 waatiw a ye n bila ka kutubaw kɛ donc fo ka na se san 5 ka kɔ 2017 ɲɛ n'o kɛra 2010 yanfa 2011 la alhamdulilayi muso jɛkulu dɔ bɛ ɲamana yan ko Fatumatu Zahara ka kalandenw ni a ɲɛmɔgɔ ye Bintu Hayidara ye olu wulila o taara se Sada ma ko a ka mɔgɔ d'u ma min bɛna u kalan diinɛ la gunjɛtu la donc Sada y'a bolo si ne la ko ne kana u kalan gunjɛtu la o san yɛlɛma Alifa Karambe min ye misiri jɔ o fana taara a ɲini Sada fɛ ko a ka n di u ma sunkalo kɔnɔ ko n ka to ka sunkalo seli la donc sunkalo seli n ye sunkalo du kɛ o la n bɛ to ka na mɔgɔw laseli Alifa ka da la Alifa Karambe fana fo min y'a bolo don ko k'a ka wari bɔ ka misiri jɔ n bɛ Musa Sise fana fo min sɔnna k'a ka dugukolo di ka ɲamanaka kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnna ka dugawu kɛ ɲamanaka kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka foli kɛrɛnkɛrɛnya k'o kɛ ka taga an nɔnjuru minɛbaga ani an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Cheikh Sherif Ousmane Madani Hayidara ye ale min ye groupement des leaders spirituels musulmans président ye ni ne ye a selili ɲamana secrétaire général ye an bɛ Sherif kɛ an b'a fo kosɛbɛ ka dugawu don nka surtout u ye bonya min ta ka d'a ma jamana in kɔnɔ nin kalo in na ka ale kɛ mois de solidarité ni silamɛya sigilen bɛ o yɛrɛ de kan k'o kɛ a ɲɛmɔgɔ ye an bɛ a diyara an ye kosɛbɛ a bonyana an ma an bɛ Ala deli yarabi Ala k'a tugu a si la a ka denbaya yarabi Ala k'a ka denbaya k'a sago ye Ansarudine Ala ka aw dɛmɛ Ala k'aw kɔrɔta Sherifala TV fana Ala k'a kɔrɔta Ala k'a dɛmɛ Ala k'a wasa an b'a fɔ rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan bismillahi wa billahi wa alallahi ma sha Allahu kana wa man lam yasha lam yakun allahumma ij'al ma nasha muwafiqan lima tasha kay la yasiru mukhalifan lima tasha faltuf bina fi ma tasha wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. أيوة بدي أنت في شرف الله جبوا ما فوق ولي من دوا كان يوم دل كان أما أما محرم كلو كنشة يرولا anga bijuma kutuba ana no seli nyamana gunjetula inafa baraka yechukomi anga almamba ko fe ana karamogo Imam Hadi Kulubali kadila ala fe juma chama mala bulala ko irane naula ka ufo ka wali mando maliko ani maliko kan kon jamana kan aw munun be nazara jamana kan fo ka ta se l'Amérique jamana ma ne aw sogolen be ana sigida chama me ala bolo amba dila ala fe ala ko irane naula أكان بيجين واتورة وشكرا لكم في أمان الله. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا